Tuma min na funteni kɔlɔlɔ binnen don diɲɛ gunkana saba kan, sɛgɛsɛgɛlikɛla jolenw y'u bolongɔni turu waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kan, ko min dɔ sababuya bɔra bagaji dɔw la min bɛ kɛ ka yiribuluw ni yirijalanw ni fɛnɲɛnamaniw faga. U y'a yira ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ diɲɛ dugukolo kan jɔyɔrɔba bɛ waati yɛrɛ yɛlɛmali cogoyaw la min bɛ ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni don. Jamana ɲɛmɔgɔw ka fara diɲɛ kɛnɛyasoba kan n'a bɛ wele ko Organisation mondiale de la santé OMS, olu ye kangaridakan tabale gosi. Diɲɛ jamakulubaw caman bɛ yen minnu bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ k'a degun bɛ ka se olu ma. Ka fara o kan, Grèce jamana kan, tasuma mɛnɛba fila yera u ka kungoda dɔ la min laminɛna ni fiɲɛkolonba dɔ ye. A kɛra sababu ye ka tiɲɛniba don Athènes o tilebiyanfan mara kan. Tasuma mɛnɛ dɔ o kɛra dunanw ka yalali yɔrɔ dɔ gun kan min bɛ wele ko île touristique de Rhodes. Yen yɔrɔ kofɔlen in na, a dugu sigibaga caman de bɛ yen minnu caman ka kan k'a dɔn n'u ka kan k'u sigiyɔrɔw bila walima ka to u nɔ la. A yirala k'a fɔ ko Pologne tasuma fagajɛkulu mɔgɔ 149 n'u bɛ wele ko pɔnpiyew tun ye sira ta k'u kunda Grèce jamana kan, ko kilomɛtiri 2000 o de bɛ Pologne ani Grèce cɛ. Bolimafɛn 49 o de taar'u fɛ k'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen in kan. Faransi, funteni kalaya hakɛ yɛlɛla fo ka se 40 degrés Celsius ma, n'o ye 104 degrés Fahrenheit u ka jamana woroduguyanfan fɛ, ani fɛnɛ ka fara île de vacances o gunkana kan Méditerranée kan Corse. Pekinkaw fɛ yen, funteni barika yɛlɛnna min ɲɔgɔn tun ma deli ka ye u ka jamana kɔnɔ san 23, tile 27 o de kɛra funteni barika yɛlɛnni na u ka jamana kan min hakɛ sera 35 degrés Celsius ma. O y'a to Pekin jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini kɛ ka taa mɔgɔw ma minnu si ka kɔrɔ k'u ka to u ka sokɔnɔnaw la ni ka fara den fitininw kan, ani fɛnɛ ko ka dɔ bɔ u ka tulonkɛ kow la sokɔnɔna la n'o bɛ wele ko jeu, walasa ko ka se ka dɔ bɔ funteni yɛrɛ hakɛ la, ani ka fara fiɲɛ tiɲɛni kan n'o ye pollution ye, ko min sababuya dɔ bɛ bɔ ozone troposphérique la. Ameriki kɛɲɛkayanfan fɛ, a ka ca ni mɔgɔ 10,000,000 ani kɔ ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen wulila kunu araba sɔgɔma ni funteniba ye, funteni barika yɛlɛnnen kɔfɛ su fɛ ka dugu jɛ araba sɔgɔmada la.